ala ni ngai wa baba dama yere ni ala che baba dama de ba ko tel père tel fils bete ki siya radio la yanko kwa fora ma ko ko yoge est ce que o ye ko nyuma wa de duye ko yoge furu mbini ga sam gambo ni ko ga kuma foro la e ma bala wuli du kono ay ko funa yela ma ko ka changoyi subhanallah gafu ko bonjour baba ya fa deli ne bta so to bi baba ga ya fa deli gafu ama ko tout d'afli voilà how tout d'afli mwanya na ndo awai ka do afo gafu ya ko tout d'afli no furi ambita na minya awai ka do Musa Sayon amba le ka fasiri awai ka do ambata Musa Sayon awai ka do obi keso obi ambidu ni gafu wi Musa kuma mbe sebe ngono sebe minna ngwa makul l'indépendant akui ka do ka fo sume bilibili no bi wele ko sume extraordinaire ka do ka fo ko kera sabe guluba mbe na bi wele ko awai ka do organisation ouest africaine awai ka do bi sedia wo ko fo akara kunu Ghana jamana kan keren ni yala akara o tuna ke Ghana fana ka mo ko isawa o de siratikela minya awai ka do ko ngunye shine be mima o de awai ka do Guinée ani Mali transition min be anguna yelma awai ka do surati fanga min be anguna ko yimbe la jerele kunye shine be o de ma parce que ba ko ako sedia wo awai ka do uye awai ka do halibi ayira ka fo ko min ye kalata ka nga ke wati mi anga njida ka pembe aka ke wati awai ka do ka fo nyangini beru fana yeru bulu nyangini bere mi awai ka do no yo da anga jamana yi amara boku tirike ba ko no ye Musa Sayon ajira ka fo chef d'état et de gouvernement c'est dia wo tola no awai ka do ka fo ko lu ko ni uye nyanyi awai ka do akera kunu usira tikela ko funi chama mbade awai ka do odi kuma be ni ngoinga ni bana kuma na kan chukumi min awai ka do ndo sebe ngore be o fana kuma na ka ko kile na no soir de Bamako ale ko ni ma minum be awai ka do ale yuru dafo ajira ka fo so me ngene ka minya awai ka do nana ado akufu odangwa akufu ado ale tibene ngo ka boy Ghana togola Macky Sall awai ka do Senegal togola awai ka do ale kumbe Alassane Dramane Ouattara ko do war togola Mohamed Bazoum Niger awai ka do togola Umaru Sissoko Ambalo awai ka do ole fana kumbe Guinée Bissau togola minya awai ka do ma jamana chamambe minum fana ka ministre awai ka do ulu de tara do no robla ko ni ni ngo inda kala je wonde bo ko kono ako minya awai ka do Goodluck Jonathan ale fana kumbe minya président koro do awai ka do République fédérale du Nigeria o togola ale ere de fana ya awai ka do an ni nyanje tamasira bobay ko Goodluck Jonathan son excellence Jean-Claude Kassibourou ale fana kumbe commission de la CEDEAO awai ka do o togola Mohamed Dessali Anadif ale ya awai ka do envoyé représentant spécial secrétaire général des Nations Unies pour l'Afrique de l'Ouest et le Sahel ina was aweka inu was wa mi alibe otola ngo kabuyi minya aweka do el Gassim Wan chef de la MINUSMA ale kumbe Mama Sambo Osiduku ale fana kumbe Misael aweka do otola ndo minya Union Africaine o fana ka ma kumbe kene ngonna o sira tigela so de mo ko yo madanga l'indépendant ale ajira ka fo minya aweka do niyata ko flana ikado ka fo ngoyi aweka do kalu fla kono uli ka joba ka ke aweka do Mali tola o sira tigela minya aweka do sume sabana min flene no extraordinaire min nakera ale kera ka so aweka do minye 17 octobre o temeni do fana aweka do uli ka jo kera uli ka do min gonna na président min be na be nana akufo ado na bu kofo ale ni mission belebele délégation conseil et de sécurité de l'ONU shuru la envoyer jamana ngonna na ni nyoye ba min fleni donc ala aweka do président woro lu kumbe kene ngonna na uya aweka do kuno funu de chari kuno funu numbe mun kofo anga aweka do transition nyama ki ka do ka fo uye aweka do 7 chuma 7 min ngonna na transition ya fese ka nyefui ka buni kolobo nywana aw be ka ufasa ja uli ka joke fo kala taw ka ke aweka do fevrier ko klimu ga aw de be jamana kono aw de be jamana imara la jamana nyena ngalo mi aw de ba do aweka do transition nyama ya bon lu uli ka joke ka sebenchi aweka do sedia ko ni o fo kunu ko sebende min jiro luma sebe mba ya ka fo ni ala sona ma fevrier kalo nata min nuko ko kala taw ka ke hali nu ye nega minu nyina hali nu ye sangulo jigi ka ni dugukolo ka melege ayi ka do ka fo transition ko ko kala de pratique keto tala ko keto foi dengele keto tala o te kala tayina ayi akoy ka do ka fo
jamana ɲɛmaw ani gouvernement ɲɛmaw olu minnu bɛ kɛnɛ kɔnɔna na o nisɔngoyara kosɛbɛ sabu u y'a jira k'a fɔ min ye awɔ i k'a dɔn ɲɛta kisɛ kelen i k'a dɔn o ma kɛ awɔ i k'a dɔn an ka transition o marali ni bi cɛ a k'o de siratigɛ la min ye calendrier jɔnjɔn o ka ci olu ma joona bɛn ka k'a kan joona yalasa baaraw ka se ka kɛ ni a ye CEDEAO olu kɔni ye awɔ i k'a dɔn wulikajɔ ani cɛsiri minnu kɛ sabu u ye kangarida kɛ ko o calendrier n'o fɛn minnu bɛ yen o tun kan ka ci ka bɛn octobre kalo tile 31 ma o de siratigɛ la u y'a jira k'a fɔ k'olu kɔni bɛ min dɔn o tɛ dɔwɛrɛ koyi a fɔra ko kalata bɛ labɛn février kalo tile 27 o kalata in awɔ i k'a dɔn k'olu kɔni b'a dɔn o b'a ɲini o kala fana ka ta u ye welewele da kɛ ka ɲɛsin awɔ i k'a dɔn transition mɔɔw ma k'u k'a lajɛ cogo sugu bɛɛ lajɛlen na bɛn ani kilenya ani anw ka constitution sariya sunba u bɛ se ka sinsin cogo min hali bi jamana in kɔnɔna na u ye awɔ i k'a dɔn welewele da kɛ ka ɲɛsin awɔ i k'a dɔn communauté internationale ma n'o y'u yɛrɛ baara kɛ ɲɔgɔn ye f'u k'a lajɛ min ye anw ka jamana faamaw bɛ se ka teliya cogo min na fanga bɛ se ka sigi so cogo min fanga bɛ se ka di awɔ i k'a dɔn politique mɔɔw ma cogo min a ko n'i y'a lajɛ nin ko in bi taabolo min kan nin jakuluba min filɛ nin u ye décision ta min ye awɔ i k'a dɔn hakilina min kun b'u la min ye septembre kalo tile 16 tɛmɛnen o hakilina in ti dɔwɛrɛ ka sanction n'o ye ɲangini bere k'o da awɔ i k'a dɔn maaw kun n'a ma tɛmɛ u jimi sira fɛ awɔ o ɲangini bere nɔgɔ u y'a bɔ ka ban dɛ wa bere in susura a susura bere in susura n kun ɲangini bere bɔra a dara kun fana a fɔ k'u y'a bɔ nin sen ko kuma don kuma tɛ dɛ u y'a susu effet immédiat awɔ o nɔgɔni bɛɛ wa u ye sanction daminɛ a subaw subaw tɛ u kana dan sanction yɛrɛ ma u kana ni piki ni pelu ye ka Mali dugukolo cɛ ka bɔ CEDEAO la ne yɛrɛ kɔni t'a dɔn olu filɛ ka sanction ta nin ye ni Ala cɛ ni sanction ninnu u kana ni piki ni pelu ye ani Caterpillar k'an ka dugukolo yɛrɛ cɛ ka bɔ Afrique yɛrɛ kɔnɔ CEDEAO tɛ dɛ u k'an bɔ Afrique yɛrɛ kɔnɔ ka taa Haïti ni ne subaw ye sa a bɛ bɛn a ma awɔ nɔgɔko ye ɲangini ta min ye awɔ i k'a dɔn autorité fɛn fɛn maraba fɛn fɛn bɛ an kunna transition kɔnɔna na awɔ i k'a dɔn ɲangini in bɛ ɲɛsin a bɛɛ lajɛlen ma a ko tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen hali u ka denbaya donc i k'a dɔn k'a fɔ k'o fana ti to a ko nin mesure ninnu bɛɛ lajɛlen bɔlen kɔ commission min bɛ yen awɔ i k'a dɔn k'u y'a ɲɛɲini sabu awɔ i k'a dɔn décembre kalo tile 12 k'u kan ka ɲɔgɔn ye yan'o ɲɔgɔn ye cɛ sa k'u y'a fɔ ko min ye awɔ i k'a dɔn commission wɛrɛ bɛna sigi commission min fana bɛ awɔ i k'a dɔn jateminɛ kɛ hali bi ɲangini bere min bɛ yen n'o bɛ se ka da anw kun ɲangini bere min bɛ yen n'o bɛ se ka da Mali ko hali bi ani awɔ i k'a dɔn a ka ɲɛmaaw u b'a lajɛ k'o fana awɔ i k'a dɔn bila sen na o de siratigɛ la u y'a lajɛ ko Union africaine Nations unies Union européenne u jɛkulu fɛn fɛn bɛ yen minnu bɛ ka awɔ i k'a dɔn dɛmɛɲɔgɔnya ta u bɛ fɛ awɔ i k'a dɔn CEDEAO ka nin hakilina in a n'a ka nin miirina in u ka tɛmɛ o fɛ awɔ i k'a dɔn k'olu dɛmɛ ni o sira ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen CEDEAO y'a jira k'a fɔ olu bɛ dɔnni minɛ i ko bi jɔn ko Ala awɔ i k'a dɔn olu kɔni nisɔngoyalen don kosɛbɛ sabu jamana in lakana ko a bisi basalen don a sɛbɛkɔrɔ ɲaaminen don nisɔngoyalen don tɔɔrɔlen don o kumana ko f'a ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na CEDEAO u y'a jira k'a fɔ min ye awɔ i k'a dɔn k'u bɛ wulikajɔ kɛ k'a ɲini awɔ i k'a dɔn kɛrɛfɛ jamanaw fɛ u k'a lajɛ u ni Mali frontière u k'a sɛbɛkɔrɔ sɔnsɔn ka jama awɔ i k'a dɔn ka cɛfarinw bila yen min bɛ se k'a to awɔ i k'a dɔn hali bi ko in gɛlɛli a bɛ se ka dabɔ a k'u bɛ MINUSMA fo MINUSMA bɛ baara min na nka don n'a nataw la k'u bɛna welewele da kɛ MINUSMA fana k'a kɛlɛkɛbolo falen a k'a lajɛ a bɛ ka kɛlɛ in kɛ cogo min a k'a kɛlɛkɛbolo falen tɛ yen yalasa min ye awɔ i k'a dɔn baaraw u bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min CEDEAO y'u t'o la sa nɔgɔ kalo tile 12 n'o ye décembre kalo ye ni Ala sɔnna ma u bɛna wulikajɔ ani cɛsiriw kɛ kuma ɲɔgɔnya min bɛ ani ɲangini minnu fana bɛ yen k'o ta ka ɲɛsin aw ma tuguni k'u bɛna ka na o fana waleya parce que filɛ l'indépendant ani soir de Bamako i k'a dɔn k'a fɔ olu ka fasiri don an y'a don ɲɔgɔn na nɔgɔ i bonya b'a la an ɲɛ ma bonya diyara n ye awɔ est-ce que CEDEAO ne yɛrɛ hakili la n ko CEDEAO tun bɛna Mali bɔ ne yɛrɛ hakili la n ko bɛna Mali bɔ carte la sa ne yɛrɛ kɔni hakili la hali n'a bɛ kuma muguba in de la sanction tɛ a donna tan a bɔra tan Asimi i ka wariw bila i ka kunkurunan kɔrɔ kana taa foyi bila banque la compte yɛrɛ t'a Asimi bolo ayi hali ni compte b'a bolo kabini ninnu ma fɔra u y'u ka wariw bɛɛ bɔ compte la a banna a bila kunkurunan kɔrɔ awɔ Sogɛli i ka wari bila i ka kunkurunan kɔrɔ a banna Maliki Jaw a y'a ta bila an ka kunkurunan kɔrɔ a bila i ka suwɛti kɔnɔ maa si t'a ye a banna ni kalo sara dɔrɔn n'a di a b'a mara Sanu Kamara n'i tɛ se ka mara n'a da a ma a b'a mara an b'a mara an b'a mara ye a banna a ka wariw a y'u ta an b'o kɔ wala siga foyi t'a la yan'a k'a fɔ ko a bɛ anw tɔgɔtɔ k'anw to yen k'an marabaw k'olu susu n'i y'a mɛn anw ko dɔw de bɛ anw ɲɛ ka ko ɲɛnabɔ n'a y'olu susu ka gɛlɛya s'olu ma an b'a san ma wa a sera ma an b'aw kɔ nafiki tɔn faralen ɲɔgɔn kan subaw jɛgɛjalanw faralen ɲɔgɔn kan subaw k'a bɛna a bɛɛ suba a ye nin min k'anw na munna an ma nin ɲɔgɔn kɛ Guinée la k'a kɛ
uma ɲɔgɔn kɛ cadi la kun jumɛn na munna yɔrɔ in tɔgɔ jamana sudan munna ma ni ɲɔgɔnna k'o la a n'a ɲɔgɔnna caman hali bi an ɲɛba aw ɲɛba don an na dɔwɛrɛ foyi tɛ an yɛrɛ damaw ka ko don kosɛbɛ an n'an ka politikimɔgɔw ka bɛnbaliya ye dɛ wallahi o ko de ye nin bɛɛ ye ni ala cɛ yɛrɛw y'an tɔɔrɔ ha y'an tɔɔrɔ voilà a y'an tɔɔrɔ wayi voilà Fatiri an bɛ taa n'a ye arajo ye Nura FM ye 94.4 kosɛbɛ murumuru duuru an bɛ laseli kɛ nin waati in na ka bɔ Jalakɔrɔji ko ɲuman ni Ngolɛda o la ɲɛma a bɛɛ na ta politigiw ka mankan ci a tɛ sugujɔ kɔni a to o bali indicateur du renouveau ne bɛ n bolo dɔn n bɛ bɔ ni a ye nin y'a bɔ ko 3,420 ni 27 ye tɛnɛndon ye ma novembre kalo tile 8 ɲɛma i bɛ na ye k'a fɔ n y'o de f'i ɲɛna CEDEAO ko de b'i bolo hali bi ayi CEDEAO tɛ an tɛmɛna ale kan o bila CEDEAO y'an tɔɔrɔ cɛ n'i y'a mɛn ko basa donna kogo la n k'a pɛrɛnna de a pɛrɛnna de siga t'a la an bɛ yɛlɛ o n'i y'a mɛn CEDEAO piyɛtɛ u b'a dɔn k'a fɔ ko min ye fasoden jugu dɔw bi yan n'olu de bɛ ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kuma in ka ɲi waati ɲɛ dɛ kuma in ka ɲi voilà i kɛra to Dunbiya a ko di a kumalen don indicateur du renouveau o kɔnɔna o la a ye mun fɔ a ko nin waati in na i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye parti jɛkulu dɔw faralen don ɲɔgɔn kan k'a yira k'a fɔ k'olu ye guwara daba ye ka ɲɛsin mun ye fanga in kɔni o ma ɲɛma sibiri tɛmɛnen n'o bɛnna novembre kalo tile 6 ma palais de la culture o kɔnɔna o la cadre d'échange des partis regroupement des partis politiques pour une transition réussie au Mali u ye ɲɔgɔn dalajɛ kɔni k'o kɛ o tun bɛ mun ye palais de la culture o kɔnɔna o la parti politique caman o b'a a la fo ka taa fara mun ye sous civil maa dɔw fana u b'a a kɔnɔna u la u ye jalaki busani k'o ta an ka jamana premier ministre ni ka ale sɛgɛrɛ n'o bɛ docteur Sogɛl Kokala Mayiga n'o b'a ale kofɔ ko min ye Sogɛl k'a ko siga foyi t'a la k'a ye janfan kɔni ko a ye o kɛ i kɛra tɛ Dunbiya ale de kumalen don indicateur du renouveau o kɔnɔna u la a ko sibiri don n'o bɛnna novembre kalo tile 6 u ma san 2000 ani san 21 mun ye ni parti politique ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu na kɛ guwara daba ye ka ɲɛsin fanga in kɔni u ma mun ye jalakiri jumɛn de bɛ yen u kɛlen bɛ ka mun ta ni k'an ka jamana premier ministre kɔni ka a sɛgɛrɛ u y'a yira k'a fɔ ko min ye premier ministre kɔrɔ mun tun bɛ yen n'o bɛ Ba Mukutari Wani n'o bɛ ale ko fɔ o tun ye miirina ni hakilina mun ta k'a yira k'a fɔ ko kalata k'o kan ka kɛ mun ye février kalo kɔnɔna o la san 2000 ani san 22 ko nka ko min ye docteur Sogɛl Kokala Mayiga ko kabi a nana olu y'a jɛminɛ k'a lajɛ ko fɛɛrɛ ni dabaliw de sigilen don a bolo mun ye o kalata in ko a bɛ se ka bɔ a bolo kɔrɔ cogo min na u y'a yira k'a fɔ mun ye porte a kɛra to mais ne yɛrɛ bɛ n yɛrɛ ɲininka o bilahi Mali ko tɛ sa n'a jara Hashimi ye sisan wallahi a bɛ Sogɛl wuli a b'a wuli kɛ a b'a bɔ yen pewu Sogɛl ye mun ye bon ko in tɛ Hashimi ka ciden tɛ wa ciden don sɔrɔsiw ka baarakɛla tɛ wa o don i yɛrɛ ka baga a bin yɔrɔ ma a tɛ taa yɔrɔ lajɛ ayi donc Hashimi ye marifatigi ye n ɲɛ bɛ fiyɛ ta fan de la siran kelen don Hashimi ɲɛ k'u b'a kɛ subhanallah ala u ɲɛ donnen don Sogɛl de la Sogɛl mun kɛ fosi a bɛ baara o baara la Sogɛl mana a da waga o da waga a ko ko n bɛ Hashimi jamana ɲɛma ka ci de la a banna jamanadenw ye cikan min fɔ jamana ɲɛma ye a kɛlen bɛ k'an bila o de la maintenant ni Sogɛl ye min kɛ n'a bɛnnen tɛ Hashimi ma Hashimi t'a takili wa a b'a takili ka bɔ yen Hashimi y'a fɔ k'a bɛ Sogɛl kɔ fo Minɲanka wo RFP wulila u wulila jɔn nɔfɛ est-ce que u ye bubu ko kuma fɔ abada n k'u ye président de fɔ président IBK a ka taa premier ministre kun ka misɛn voilà a kɔlɔ bon maintenant surasi fanga la ni bɛɛ ɲɛsinnen bɛ Sogɛl ma ko Sogɛl a Sogɛl ko in kɛra baara ye sa dɛ o bɛ Sogɛl de nɔfɛ dɛ Sogɛl na kɛ a ye sɛ n'a bo bɛɛ tobi ka segin a ye fɛn jugu kɔrɔ mun ka sugu n'o ye mun ka fisa n'o ye taa n'i ka fasiri n ka tɛ min fɔlɔ i ka tɛ min ɔhɔ i ye nin wari bɔ i jaabira i m'a faamuya nin ye jaabi ya nin ye jaabi ala k'an porokoto ala k'an porokoto i n'i ɲɛ jɔna fo te bɛna minɛ ne ma i gɛrɛ tɛ Dunbiya a ko ni parti politique ninnu u y'a yira k'a fɔ k'olu ka jateminɛ u la labɛn ni fɛɛrɛ ni dabali fɛn fɛn de kan ka sigi sen kan n'a bɛ kalata sɛbɛn ko fɔ n'o bɛ kɛ sababu ye mun ye kalataw k'u kan ka kɛ février kɔnɔna la san 2000 ani san 22 nka k'u nana ye ko mun ye docteur Sogɛl Kokala Mayiga a tɛ ka miirina foyi ta a tɛ ka hakilina foyi ta mun ye layidu mun n'an y'a di mun ye kɔkamaw ma fo layidu mun n'an y'a don olu ma
ye transition yɛrɛ kuntala jɛnya o kan ko Sugali ko a ti ka baara kɛ ka ɲɛsin o ma ɲɛma i bɛ na ye k'a fɔ ko hali bi parti politique maa ninnu u y'a yira k'a fɔ olu ye jateminɛ kɛ ka na lajɛ ko mun ye docteur Sukali Kokala Mayiga a bɛ ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen de kɛ a bɛ se ka kadi mun ye transition yɛrɛ kɔnɔna o la cogo min na an dɛmɛlikɛla jɛkulu minnu bɛ yen n'an y'an kan d'u ma k'a fɔ ko an bɛ kala ta ka bɛn mun ye san 2000 ani san 22 ko Sugali bɛ ka baara de kɛ baara minnu u bɛ taa o kɔ kan k'o kari n'a y'a kɔrɔbɔ a y'a yɛrɛ fa i kɛra to dumiya a y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a jɛmina k'a lajɛ mun ye sibiri tɛmɛnen parti politique ninnu ka ɲɔgɔn ye kɔni o kɔnɔna u la u ko ko hali bi u b'a ɲini mun y'an ka jamana ɲɛmaa fɛ n'o bɛ docteur Sugali Kokala Asimi Goyita fo ka taa fara mun ye premier ministre kan waati mun na o kofɔlen n'o kalata o la ko waati kofɔlen ko a kana tɛmɛ cogoya si la o bɔlen kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ ko mun ye sigikafɔ mun ni Sugali kelen bɛ k'o baara boloda ani jamana fama o sigikafɔ ye k'u ta yɔrɔ bi wa k'u ta ala sini ye n'o ye parti politique ninnu ye hali bi ɲɛma o kuma la dɛ u y'a yira k'a fɔ ko mun ye docteur Sugali Kokala Mayiga ani olu ye sigi dɔ kɔni o kɛ n'o kɛra uti kalo tile 20 san 2000 ani san 21 o kɔnɔna u la k'u y'a laɲini mun ye Sugali Kokala Mayiga fɛ fo ka taa fara mun ye jamana ɲɛmaa n'o bɛ président transition ko fɔ Asimi Goyita ko Asimi yɛrɛ y'a ɲini mun ye Sugali fɛ ko Sugali fɛɛrɛ dabali kɛ baara ninnu ka kɛ jɛlenya tilennenya maliden bɛɛ lajɛlen bɛ se k'u yɛrɛ ye a kɔnɔna cogo min na ko nka ko nana bali fɛn mun na ko Sugali kelen pewu k'a ye sira wɛrɛ bɔ koyi ko mun ye ko cakɛda kɛrɛnkɛrɛnnen mun n'o kan ka sigi ka kalata ko kɔni ko o ɲɛnabɔ n'an ka ma ko gestion des élections l'autorité indépendante de gestion des élections ko mun ye Sugali kelen a kɛlen ne nin miirina in ta ko wa k'a bɛ fɛ ka nin miirina in diyagoya kɛtɛ tɛ ko n'i y'a yira k'a fɔ mun ye sigikafɔ u t'a la bi wa u t'a ala sini ko mun ye waati mun n'o kɔfɔlen bɛ kalata la ko o waati ko o kana tɛmɛ o kan dɛ ko Sugali ko sigikafɔ t'a la k'a ye janfa k'a y'o k'u la i kɛra to dumiya ale de ko nin indicateur de renouveau o kɔnɔna la ɲɛma i bonya o banna nɔgɔ bonya diyara n ye nɔgɔ n b'a fɔ ko ala k'an ni sababa bɛɛ ala k'an bɛɛ sɔn hakili ɲuman na nɔgɔ min ɲɛ awa i k'a dɔn bolonkoloni tɛ awa i bolonkoloni den kelen i k'a dɔn k'a fɔ o tɛ se ka bɛlɛ ta an b'a fara ɲɔgɔn kan de ka jɛ k'a ta an k'u wele a k'o kana kɛ awa i k'a dɔn Sugali ko ye a k'o kana kɛ Asimi ko ye a k'o ka kɛ Mali ko ye Mali n'a tiɲɛna bi an bɛɛ bɛ se k'a ɲɛsin maa min ma o ye Asimi de ye o ye Maliki Jaw de ye o ye Sadio de ye ani awa i k'a dɔn Surakuma Wage ani dɔ in tɔgɔ yɛrɛ garijɛgɛ dɔ in Sadio Kamara ayi Sadio fɔra o dɔ in duruna bɛ yen o fana ye finma ye ten Modibo Kɔnɛ ninnu de ye maaw ye minnu farala ɲɔgɔn kan fanga b'olu de kama kosɛbɛ ni Sugali y'a kɔrɔbɔ sini k'a bɛ ninnu kan sɔsɔ yalima ka ko kɛ min bɛnnen tɛ ninnu ma bilahi u b'a la ta mun kɛra Bamugu la u y'a prévu yira n na u ye cɛ dɔ burankɛ Bamugu cɛkɔrɔba ani cɛkɔrɔba jan u y'olu ka taa a kɛra an bɛɛ ɲɛna soyons raisonnables Sugali bi mun kɛ ni a ma bɛn sɔrɔsiw ma ni fɛn o fɛn ma bɛn sɔrɔsiw ma bilahi a ti kɛ n'a y'a kɛ a ti kɛ a ti ɲɛ sɔrɔ n'a y'a kɛ a ti si siga t'a la dɛ sisan n'an b'a ɲɛsin maa ma sɔrɔsiw tɛ yan u bɛ se ka marifa ɲɛ a ɲɛsin u ma n'u ye ɲɛsin Asimi ma a bɛɛ ni k'i jɛ u t'a bila ni cɛtigɛ a bɛɛ ni o b'o dɔn u k'a kɔrɔbɔ wallahi u k'a kɔrɔbɔ mɛ ne kɔni kabako sa o n'a fɔ sa ko Sugali Mayiga Madu Mayiga ko Sugali k'a na Sugali défend Sugali défend ko ti yan koyi an ka soyons raisonnables dɔrɔn Asimi ko ti yan Mali ko de don a banna ala k'an ni sababa bɛɛ Abdramane Baba Kuyate dɔgɔnin b'ale ka fasiri ta Azare Express awa i k'a dɔn olu de kuma bɛɛ min ye awa i k'a dɔn belebele a bɔra belebele a kumana min ye Bile Haki a y'i da lamaga i k'a dɔn k'a fɔ Mahamudu awa i k'a dɔn Diko i k'a dɔn a kumana ko an bɛ don min na ko bɛ min ye jamana ye k'a tɛ jɔ awa i k'a dɔn réseaux sociaux kan réseaux sociaux tɛna jamana jɔ dɛ sabu réseaux sociaux yɛrɛ ye min ye a si dɔnnen tɛ a bugunatigɛ yɛrɛ a dɔnnen tɛ a ko n'i ye jamana jateminɛ kɛ juma don awa i k'a dɔn nɔbɔkolo tile 5 i k'a dɔn tɛmɛnen min ye awa i k'a dɔn kutuma min bɛ ni Imam Mahamudu Diko n'a b'a kalan juma o juma i k'a dɔn k'a fɔ min ye nin juma dɔ in na Ustaz Mahamudu Diko a kumana kutuma a y'a kalan o kumana fɛn caman bɛ min bɛ jamana in kɔnɔ Ustaz Mahamudu Diko a y'i da don a bɛɛ lajɛlen na a ko n'i ye jateminɛ kɛ a yɛrɛ ka misiri min bɛ n'a bɛ Badilabugu nin don Imam Mahamudu Diko i k'a dɔn k'a fɔ a ye fɛɛrɛ dabaliw bɛɛ kɛ min bɛ se k'a to an kuntigi Muhamadu kisi ni nɛɛma bɛ
yɔrɔ o ye kumakan minnu fɔ kumakanw ni anw ka jamana bɛ ka ladon cogo min i k'a dɔn k'a fɔ k'olu kun ɲɔgɔnna yalasa ka se ka i k'a dɔn da fiɲɛ bɔ yɔrɔ sɔrɔ a k'o de siratigɛ la Imam Mamadou Dicko a ye bolokɔnɔni sin an bɛ i k'a dɔn jamana min kɔnɔ bi jamana in i k'a dɔn maaba tɛ yen min bɛ se ka wulikajɔ kɛ k'a fɔ a y'a dabila yalima min bɛ se k'a fɔ a ye taa nin sira fɛ i k'a dɔn k'a fɔ k'o dɔgɔyara bi jamana in kɔnɔ o tɛ jamana marabaaw bolo yalima u t'a yɔrɔ dɔn de yalima u ka sira tɛ o ye fɛn ye fɛn min ni Mamadou Dicko a y'o kuma bɔ k'a bin a ko an bɛ don min na ko bi an bɛ gɛlɛya minnu kɔnɔ tant que o maa ma sina o tɛ sɔrɔ jamana kɔnɔ tant que o maa ma sina o tɛ ka baara kɛ jamana kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ jamana in an bɛ ɲini fɛn min na ɲinifɛn in ka kɛ anw bolo sɔrɔ fɛn ye i k'a dɔn k'a fɔ a kuma ka ca kosɛbɛ Usaini Mamadou Dicko a ye i k'a dɔn kuma min fɔ n'i ye jateminɛ kɛ a b'i n'a fɔ transition in bɛ ka taa sira min fɛ i k'a dɔn a b'i n'a fɔ a bugunatigɛw a ma Usaini Mamadou Dicko a m'a diya kosɛbɛ sabu nin diinɛ ɲɛma min bɛ i k'a dɔn Badilabugu a y'a jira k'a fɔ jamana an bɛ taabolo min kan ka jamana in ta k'o bɛ jɔ i k'a dɔn réseaux sociaux sanfɛ réseaux sociaux de bɛna an ka birikiw da ɲɛ o de b'an ka tɔliw da ɲɛ o de bɛna i k'a dɔn an ka fleurs tura ɲɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko réseaux sociaux in yɛrɛ ye min ye i k'a dɔn ko don min si yɛrɛ dɔnnen tɛ o tuma an k'an farati parce que ko ale ka fɔ la a ko i k'a dɔn maa minnu dogo bɛ i k'a dɔn réseaux sociaux yi a fɛnw kɔfɛ maa t'u dɔn maa t'u bɔfan dɔn maa t'u kɛcogo dɔn o kumana i tɛ maa min dɔn o ka kumaw n'o ka kow taabolo jɔnni bɛ taa i yɛrɛ kalifa o la dɛ i n'a fɔ Mamadou Dicko y'a fɔ cogo min a ko n'i ye jateminɛ kɛ ale maa mago bɛ minnu na ale ye minnu fɔ nin n'olu tɛ jamana kɔnɔ nɔgɔ i k'a dɔn k'a fɔ siga t'a la jamana laban a bɛ sɔn ka suuru Derikaba ko i k'a dɔn ko yalima bɛɛ ɲɛ t'a la wa ko i k'a dɔn u tɛ baarakɛla ɲɔgɔn fɛ u tɛ baarakɛla ɲɔgɔn fɛ min ye i k'a dɔn u tɛ ɲɔgɔn gwan ɲɔgɔnya o de tɛ wa ils ne travaillent pas ensemble ils ne font pas de concertation u tɛ ɲɔgɔn ye u tɛ ɲɔgɔn ye u tɛ ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya u tɛ ɲɔgɔn lamɛn min ye i k'a dɔn u kun tɛ a la u tɛ a la maa si t'a dɔn fɛn min bɛ yen min yɛrɛ laban min bɛ ka kɛ a ko laban ye min ye o finish ça serait un problème a bɛ kɛ kɔrɔ a bɛ kɛ gɛlɛya ye dɛ a ko ten dɛ a laban ko a laban bɛ kɛ gɛlɛya ye dɛ gɛlɛya wɛrɛ kana fara nin kan bilen dɛ n dɔgɔ ayiwa gɛlɛya wɛrɛ kana fara nin kan bilen dɛ ayiwa ko in ka lajɛ dɛ Dicko kuma yɔrɔ ye min ye ne kɔni bɛ min dɔn nin ko la tinɛ ni maa min fɔ bamanan ɲɛ ko la a dɔn ma lajɛ maa fɔ wa maa kɔni tɛ se ka ɲɛ dɔn ka ɲɛ b'o bɔ u yɛrɛ dama tɛ yan u bɛ ɲɔgɔn dɔn ko ye e ni ne fila an t'an da kɛ gafe kalan ye an k'an ta k'o ye an ka yan bila an ka yan bila joona kuma ɲɛna nɔgɔ min ye i k'a dɔn an ka yan bila Abdramane Baba Kuyate Azali Express ale de kuma n bɛ a y'a jira k'a fɔ min ye i k'a dɔn Mamadou Dicko a ye min fɔ o de ye ninnu ye a ye min fara kan o de ye i k'a dɔn k'an ka dugawu kɛ jamana in ye dugawu min kɔnɔna na an bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya cogo min dugawu min kɔnɔna na faso den bɛɛ lajɛlen bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ Mamadou Dicko ka nin kumakan min filɛ nin ye n'ale tun ye Haut Conseil islamique du Mali o ɲɛmaaba ye siga foyi t'a la o b'a jira k'a fɔ min ye i k'a dɔn guerre ouverte o ma ɲi dɛ guerre ouverte premier ministre min kelen bɛ gɔn kirinabila ye ani k'a dɔn classe politique maa dɔw ko nin na kɛ i k'a dɔn kɛlɛ wulilen u ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa ala ka sababu ɲuman k'an ye ala ka sababu ɲuman k'an ye est ce que la tubabukan min don ne y'a fɔ ka ɲɛ wa parce que tuma dɔ bɛ kɛ a tɛ tɛmɛ nin kan koyi c'est à propos de l'ex-président du Haut Conseil islamique du Mali traduisent sans doute la guerre ouverte entre un premier ministre isolé et une frange de la classe politique qui ne réclame rien que son implication dans les processus de transition. O tɛ wa classe politique ni k'a dɔn premier ministre min kɛra gɔn kirinabila n'u y'a kɛ den kɛrɛfɛ ɔhɔ o premier ministre ni classe politique min bɛ yen i na kɛ guerre dɔ dayɛlɛ u ni ɲɔgɔn cɛ sabu classe politique in bɛ min nɔfɛ olu sen ka don transition i k'a dɔn a taabolo la. a mara la o tɛ tubabukan tɛ wa. o de tɔgɔ n'a tɛ tɛmɛ nin kan. ayiwa kuma in bɛ tan dɛ. wa ɲɛma. tubabukan in bɛ fɔ cogo min tuma dɔ ani i b'a ba ma yɛlɛma cogo min o fana tuma dɔ lama a bɛɛ ye kelen nka a ko ka ca dɛ. I y'a fɔ cogo min na farati b'a la. ni nin y'a fɔ cogo yɛrɛ yɛrɛ. ala k'an ni sababa bɛn. ni nin y'a fɔ cogo ye. nka ɲɛma ɲɛ bɛ fɛn mun natɔ la. fɛn mun n'a ɲɛ b'a natɔ la. cɛw. fɛn mun n'a bɛ ka wuli. o don ne ma sɔn ka fɛn fɔ sisan nka kuma in da yɔrɔ ne m'a faamuya dɛ ne yɛrɛ kɔni tunna. I kelen tɛ koyi. I kelen tɛ. an kɛ. I kelen tɛ dɛ. aramu. an bɛ k'an kunna mun kan nin. ne ye ko in lajɛ sira min fɛ nin. ɲɛma i ɲɛ bɛ fɛn o fɛn na a bɛɛ de b'a kɔnɔ a bɛɛ. Usazi ka kumakan ninnu n'ale ye kelen bila min b'a kɔrɔ a ka ca dɛ.
sigi ala ka ni sababa ala ka ni sababa no min ya o ka do Abdurrahman Baba Kuyate aka fasiri do Azale Express ko bidon goli bunya ba bonya jaranye ati foka temeni ko ni ya foto ko na ati foka temeni ga moji nyama la sira ne be mbolo do me boni ale ni ya bago ke manani ani bi ko nonto ani nani ka be mi November ko le shegi ma sam bafla ani sam ngo ani kele anga ta munya nga kalango buna kun o kena o kan dollar is coming ebe dollar go lalibia dollar is coming ko dollar binalia angle do ke hakili kana toka kwako hakili jigido dollar is coming otea odo abe na leo odo mo ko ba do ni Amadou Diallo njoka chelilo tato la nyala ma do ko nyem kale la je je fitini abakata butigila abaka wo sokoro kilo kele ani ukafei furundo muguni sokoro kilo kele ani furundo muguni tana sokoro kilo kele ani furundo muguni tana sokoro kilo kele ani furundo muguni tana fabtuka akele kudo ya akara nyina ko njoka tato la fatara butigila ne gerela kala je nyebala abako kele ne fo o de kundira ma fana de mfana tenta fo itapo akakusa dollar is coming akilla chike ko abana kumanya na ina ko de wala songa fulipi bismillah ngata ko sebe la sira ne be bona ale nyama ameta mu yanga ko ko buna kun ko kena ko ka bismillah am kwanda ko no ode Abdurrahman Dugure Abdurrahman Dugure ako kalanda yele mundu o kera nyine ndoko kedu ibe na ye ka fa ko nyine kalanda yele Abdurrahman Dugure ndoko ke iskatala en to ma fana oye anga chokoroba yi Mamadou Dugure afle ne dumanzana anga fulibai na ka demba be Dugure ko ku be Dugure abana arju nura FM sa bismillah Abdurrahman Dugure ako kalandele mundu o kera nu wati laba nunna ko layini ye fem ye ko amasoro kuyi munye Abdurrahman Dugure ako ko bulu de woni abeshi ministre mundu ka bara benno kalango ma na be duma kalango ko fo o de Madame Sidibé de Ousmane Traoré ko de woni ko abeshi ama gela no oflani ko buna kun kana ga men do na fa ko bi ko munye ministre ye ko bulu de woni obeshi ama de ko munye ministre ko le no be Madame Cissé de Ousmane Traoré no ba ale ko fo ba kala ma ka fo ko mali ko ko gela ba akonna ula ga munye ministre ye ama fere ni dabali fo ke wala sa munye gela no abise ka wuli ka bo ko o konna la to muna akolo la kala fe jumai na manya ka fo ko kala ngoni ko atara ni tari munu bi an wa jamana kalanso chama be bi e munye ko do yo ubetani ngasiki ko ni la ala fo ko ni otika ke onata be munye kere ko so yo no be ko privo ko nfo ulu ko ni mega bla dana to ko muna ulu ka ta adana ti Abdurrahman Dugure ako ni ya jamna ka laje gela munno oflani ye anga e ko ko na la bi ko munye sika fo ta la gela do mu yera ko amena koy usab ka munye la ko metru ye uye jamana maraba ku kulo la somi ayira ka fo ko kalanta munna be ka bulda ni ta la ben fo sigrete singa wala sa munye san kala absika ka latia o konna ula to muna ka munye ministre ko fole ma kala era do nyi na ninga be amakoi akoni ye gele toy ko gele nyana yari ko so be ami do na fo ko bi ko la ko metru ya la ni miye e jamana ministre fe ko olu be na munge ko nyina ngoni ka fo ko munye ko de munno be do classique o konna la olu be fo ka ko le muta classique le ngono ko akuntala ko kana tima ma bi duru o kam akoni do jamna ka laje ni tara munya anga e ko public labi munya e ko de munno be do classique le kono ma bi wolo fla ma bi segi aka ja do era ko ni ko ma ja no ko munya fasike bay Abdurrahman Dugure akoni kuma ko afora ministre nyina ko amena na munya Madame Sidibé de Ousmane Traoré e nyama ma kala era do yi nyina ka beni korofo ni ko yi kala ma so be ni kana ni gela cha manye bi ko o konna ula munya Abdurrahman Dugure ako kikati munu munya anga jamana eru so konna ula ni duna seku moti gawo ko kata bla mu to ma tula ko so cha mane be o bela dire ko o datugure no ma so do wala fe mu ba ma jure kala ma ka kala so nunu bela dire ko o datugu ko le munu be ni moti na ko sebe oliye feran dabali tike munya ka bo bela nunu konna lo busika nu ka kala ngal lafia o konna ula ko muna akoko ale olu munu nana ibe na ka fa ko munya jamana marabaw o tika oluka ko ni ko ka atabala munya fatinga ba Abdurrahman Dugure
a y'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ ko gɛlɛya kosɛbɛ n'i y'a jɛmina k'a lajɛ minisiri ekɔlita kun bolodalen don a bɛ octobre kɔni o ma minisiri a y'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ ka n'a bila mun ye novembre o kɔnɔna o la maa caman hakili la k'a fɔ ko minisiri k'a bɛna fɛɛrɛ dabali tigɛ kalo kelen kɔnɔna o la gɛlɛya minnu n'o bɛ ekɔliko kɔnɔna o la gɛlɛya ninnu bɛ se ka fura ka bɔ cogo min na nka o kalo kelen kɔnɔ minisiri ko a ma kala don ɲi yɛrɛ la ka bɛn ni kɔrɔfɔ ninnu de ko ye gɛlɛya ninnu kɔni a gɛlɛyara bi fo k'a fɔ ko a gɛlɛyara mun y'an bɛ don min na n'a fɔ ko bi bolo mana funu a bɛ da a tigi de kɔrɔ ko mun ye maa si nɔ tɛ gɛlɛya in ye mun ye madame Sidibe Dedo Ousmane Traoré gɛlɛya o gɛlɛya n'o bɛ ekɔliko kɔnɔna la bi madame Sidibe Dedo Ousmane Traoré ɲɛma ko a nɔ don mun ye Abdramane Dougouré a ko n'i taara mun ye u ka minisiri so yɛrɛ la mun ye fɛn bɛ ye mun ye maanifin kɔni k'i gɛn kamanagan a ko n'an donna mun ye direction des finances et du matériel o tɛ DFM kɔfɛ wa ko n'i taara mun ye ministère de l'éducation na i bɛna ye k'a fɔ ko DFM bɛ ka baara wɛrɛ boloda ye baara mun n'a bɛ maanifin yɛrɛ kɔni gɛn kamanagan na an ko Mali kura ko an ko Mali kura de nka ninnu ka baara mun kɔni k'o boloda ye nin tɛ Mali kura jɔkan ye dɛ ko kibaruyaw kɔni sɔrɔla k'a yira k'a fɔ ko mun ye marché caman bɛ yen u bɛ ka di dibi ni dibi dugu la min ye DFM yɛrɛ kɔni ɲɛna a tɛ ka kalan yɛrɛ fana don a ɲina ka bɛn a ma o gɛlɛya ninnu o marché minnu n'a bɛ ka di gɛlɛya kɔnɔna la a marché ninnu kɛlen bɛ sababu ye bi ɲɛma ni ka mun ye ministère baarakɛlaw yɛrɛ ni ka fɔɲɔgɔnkɔ caman don u ni ɲɔgɔn cɛla la mun ye Abdramane Dougouré a ko k'a bɛ taa ka segin ka na kibaruya o kibaruya bɛ yen mun ye nin ministre so in kɔnɔna la malidenw bɛna bɔ a bɛɛ lajɛlen kalama parce que don an y'a sama ka bɔ la sira nin kɔnɔna la Abdramane Dougouré ale ye kalimkala tigɛ bonya o b'a la Abdramane Dougouré bi fo ka wari ɲuman dɔn an ka ani waati min ye aw k'a dɔn Maliya so an ka foli ani tani o bɛ ka ɲɛsin i ma waati in de la min ye aw k'a dɔn radio Nura FM aw k'a dɔn o sanfɛ hali bi kunnafoni Mamadu Umaru Ba an bɛ a fo ka Seginɛ Danbele fo Useni Sisoko k'a fana fo ka wari ɲuman dɔn Abubakar Konate k'an ka foli bɛ nin bɛɛ lajɛlen joni kɛ yin bɛ fu ko bɛ na ni radio Nura FM mida salimɛ so kosɔn won wadu kosɔn so kosɔn wala so kalisi won wadu su kalisi kosɔn timi o kɔrɔ Nura FM yin bɛ fu ko bɛ goli tɔ an b'aw bɛɛ fo wala a tɔ jumɛn ni kan ban fɔ nin dɔrɔn de b'a kɔnɔ mun nɔfɛ a fɔra fila minnu ye o m'a mɛn yan n dɔrɔn de b'a kɔnɔ ayisa a fɔra fila minnu ye o m'a mɛn wa a y'a faamuya ja fila ka Maliya so an ko fulfulde wala a fami ko dum bi da a kaɲi yin bɛ fulfulde fula ku fu ko bɛ won États-Unis ko bɛ won Congo fila minnu bɛ ko bɛ won Cameroun ko bɛ won Guinée ko bɛ won France ko bɛ won Suisse États-Unis fula ku fu ko bɛ won ga mira salime ko sambudika ay nga cek ndogo ñoo defie ko sambudika ñoo defie ma famuya ma famuya Mamadou Umar Baye mi vie mi ko di fois ajaro su biya ko mana ma da tra to biya ba da ka fuli fa ya trawuli ko bi da ñe fla kam boy law de dogono wa be kele ñem bla dogono gulu la bi wallahi mbe fla kam fola c'est donc be shewo fo apa shewo ko ke shewo be shewo ko fuli bo be dogono abana no bi ya habel mayga ba ka fasiri bo azale express ko ka bidon boli aber awai ka do akuma mbe ndo ngu fama mbe ndo ma ndo ni awai ka do ayi kambo ndo ni kungambo la ndo ni bora ndo wara o bora ndo ni joni Mohamed Salia Touré ya kubakay ay do ndo ibe ndo ni do wallahi Mohamed Salia Touré tiens Mohamed Salia Touré ay ka do ngarangere o nyama do malikura ko awai ka do abikeni awai ka do jeunesse mi ni awai ka do labene do abinu yere fana ni awai ka do kesirle do ndo balon da dere mi be quartier malila communicatif ni ndo no yesibiri temene kalo kle woro afari ko da ko nyi o siratikela do wala kunde koy garangere special awai ka do ode kumbe ka ken ni yoro kuraina garangere special o katemu mi ngombe o ye malikura ko kɛra kɛnɛ min ka ɲɛmaaba min bɛ n'o ye Mohamed awai ka dɔ Salia Touré a ka bere don denmisɛnw kɔrɔ yalasa min ye hakilina kura ani miirina kura ani an bɛ ko kura min nɔfɛ malikura min na yalasa kow bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min a ko n'i y'a lajɛ Mali an bɛ min na i ko bi awai ka dɔ gɛlɛya min bɛ anw da la i ka dɔn k'a fɔ a kɛra sababu ye an kɔni a gɛlɛyalen don kosɛbɛ sabu min ɲɛ kunkelenna yɛrɛ aw bɛɛ lajɛlen tilala an na valeur minnu bɛ an na a n'an yɛrɛ bugunatigɛ ye minnu ye nin bɛɛ de tununna anw na président min
min be no ye Mohamed Salia Touré ko fo ale de nin fo ay nin fo mo nyena min be away ka do dugu ma ko fo politique ma minnu kun be communicatif la ani away ka do a ɲɔgɔnna chama jeunesse dɔw be olu bɛɛ lajɛlen kun yera kɛnɛ kɔnɔ garangɛrɛ spécial ni y'a ye u ye thème in sugandi i k'a dɔn k'a fɔ nin sen ta kɛra u ni denmisɛn dɔw de ni u bolo ka fara ɲɔgɔn kan kɔnɔ n'o bɛ association des jeunes pour le développement andula et le progrès n'o a bɛ AJDP n'a b'o ko fɔ a ko i k'a dɔn k'a fɔ nin min sugandilen filɛ thème in n'o ye Mali kura ye a ma sugandi gansan koyi sabu n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ Mali kura a kɛn bɛ dalakisɛ de ye bi a bɛ bɛɛ lajɛlen da min b'a ɲuman fɔ min b'a juguman man fɔ a bɛ bɛɛ lajɛlen de da nka Mohamed Salia Touré ale hakili la k'a fɔ nin ko in bɛ cogo min ko fɛɛrɛ ani dabali de ka kɛ ka ɲɛsin away ka do jeunesse ma n'o ye away ka do ale yɛrɛ ka mɔgɔw ye a ko f'a ka lajɛ jeunesse away ka do n'u hakiliw ka yɛlɛ ɲɔgɔn na minɛn ka d'u ma u ka bila minɛn kɔnɔ min bɛ se ka k'u ka baara kɛ n'o ye u yɛrɛ ka kɛ mɔgɔw ye minnu ni away ka do u cɛsirilen don a ko bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an ka jeunesse dɔw bɛ yen maa dɔw taabolo away ka do jeunesse kunda ye fɛn min n'a bi maa kamana guwan wa sini ɲɛsigi ɲuman a to o fɔ koyi sabu a ye ɲɛfɔli min kɛ a ko garangɛrɛ yɛrɛ sigi kun de ye nin ye koyi a ko o de siratigɛ la jeune minnu filɛ nin an bɛ away ka do yɛrɛ bonya ni yɛrɛbaya ni away ka do fɛn ani away ka do sɔrɔ ka nɔgɔya ka fɛn sɔrɔ nɔgɔyala ye an b'o min na an b'o dabila koyi gɛn fasiri in ka dabila an k'a lajɛ ka tɛmɛ ni siraw ye sira minnu bɛ se k'a to away ka dɔn anw yɛrɛ tɔgɔ bi fɔ wa jamana yɛrɛ a bɛ kɛ misali ye a ko nin ko in bɛɛ ye min an ka valeur ye min i k'a dɔn k'a fɔ an ka a ɲini an k'olu sɔrɔ o minnu n'olu bɛ ka tunu anw na bi n dɔgɔkɛ n'o ye Mohamed away ka dɔn Salia Touré a ye nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ sabu a y'a jira k'a fɔ kalan away ka dɔn a bɛ ɲini ka tila an na kalan ni kodɔn kelen tɛ min ye away ka dɔn lamɔ yɛrɛ n'o ye mara ye n'o a bɛ daminɛ yɔrɔ min o ye away ka dɔn so ye an minnu ye away ka dɔn denbatigiw ni denfaw ye a bɛ ɲini ka tila an na sabu an dɛsɛlen don hali quartier yɛrɛ kɔnɔ lamɔ away ka dɔn tiɲɛnen don a tɔ bɛ taa kuncɛ l'école min na o kɔni o kuma ti fɔ bi a ko wa nin bɛɛ lajɛlen de bafuyelen don o de y'a to bi away ka dɔn an bɛ k'an yɛrɛ ɲini a ko n'i ye nin ko in ta k'a lajɛ président Mohamed Salia Touré away ka dɔn a ye kunnafoni min di a ko an k'a lajɛ yɔrɔ jumɛn de bɛ yen secteur jumɛn de bɛ yen bi min bɛ ka fonctionner i n'a fɔ an b'a fɛ cogo min jamana in kɔnɔna na a ko a tɛ yen a ko bi an bɛ ka kuma ɲɔgɔn fɛ koyi siga t'a la dɛ nka a tɛ ka ɲɔgɔn faamuya de awɔ o don dɛ an bɛ ka kuma ɲɔgɔn fɛ nka an tɛ ka ɲɔgɔn faamuya an tɛ ka ɲɔgɔn faamuya de an bɛ ka kuma ɲɔgɔn fɛ nka an tɛ ka ɲɔgɔn faamuya de a ko n'i ye nin bɛɛ lajɛlen lajɛ jamana bɛ don minɛ ko bi Mali kura min n'o bɛ ka fɔ ni bɛɛ hakili b'a la ko Mali kura don an k'an cɛsiri an k'a lajɛ an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ jeunes kan ka kɛ min ye u k'u jija u ka k'o ye baara ka kɛ a kɛcogo ɲuman na yanni ale ka kuma sa gɛrɛngɛrɛn tɔgɔ la maa caman bɛ yen i n'a fɔ monsieur Cissé ale kumana Musa Kulubali ale ye AJDP o ɲɛmaa ye commune 5 du district de Bamako ale ye away ka dɔn Mohamed Salia a ye i sen da senɔ la sabu Mohamed Salia Touré a ye minnu kɛ n'a ye hakilila minnu di i k'a dɔn k'a fɔ a kuma n'o bɛɛ kan i k'a dɔn away ka dɔn jama ni ɲɔgɔn cɛ a ko ni kunkelenna bi jeunesse la bi ni misali bi jeunesse la bi Mohamed Salia away ka dɔn ale ye a dɔ ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye away ka dɔn Mohamed Salia ba ka prime dɔw tun bɛ yen ba y'a bɛɛ verser communicatif ani Mali musolakaw away ka dɔn olu bɛ se ka ne yɛrɛ kuma nin mɛn o ne yɛrɛ kuma nin mɛn o a ye dɔɔnin fana ka ko bɛ tan koyi ne dɔgɔnin n bɛ ale bɛ ko kɛ a tɛ fɛn fɔ a kɔrɔkɛ ɲɛna k'u t'a la dɛ o fana ye tiɲɛ dɛ a tɛ fɛn fɔ a kɔrɔkɛ ɲɛna o ye tiɲɛ dɛ n'o tɛ ni ayi ne kene hardi adam gone haydi a shara kun gone bere hadisi wo ni hacci mi de kana ni apana aha wota ni hacci mi ça c'est la réalité a bɛ fɛn ka tɛ fɛn fɛ a kɔrɔkɛ ɲɛna man har ga se wota be kana amunga bero aha voilà abana no mace ika kuma kai ne aya mɛ voilà mi zedi ya mɛ aya mɛ zedi amara Salia awo aya mɛ dɔgɔnin bɛ fɛn ka tɛ fɛn fɛ kɔrɔkɛ ɲɛna nɔgɔ kuma ɲɛna nɔgɔ i ka kuma ɲɛna kuma in ka ɲi Albert Mayiga i k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni y'a jira k'a fɔ kuma caman fɔra away ka dɔn kɛnɛ in kɔnɔna na nka Mohamed away ka dɔn Salia Touré away ka dɔn k'a fɔ a kɔni ye kuma caman fɔ min kɔni bɛ tali kɛ denmisɛnnin kunda ni Ala sɔnna a ma don n'a nataw la gɛrɛngɛrɛn wɛrɛ kɛnɛw kan fɛn caman bɛ yen minnu bɛ fɔ n'a bɛ se ka kɛ nafa ye ka ɲɛsin away ka dɔn jeunesse ma Albert Mayiga a ka fasiri don Azare Express i bonya b'a la nka nɔgɔ yɔrɔ dɔ la n tɛ jigin nɔgɔ la dɛ tiɲɛ yɛrɛ la waati dama damaw kɛ invitation bɛ ci ma WhatsApp fɛ nka ne yɛrɛ de ti taa kosɛbɛ ayi i fana sen ka suma koyi sen ka suma sen ka girin siga t'a la i sen ka girin yɛrɛ yɛrɛ la dɔgɔnin kɔni o ye Salia ye dɔgɔnin ye dɛ n y'a fɔ a ye n'a y'a kɛ ka ɲɛ an b'a fɔ n'a m'a kɛ ka ɲɛ an b'a fɔ a bɛ fɔ
a bɛ fɔ dɛ nga waati caman a ka invitation bɛ na n ka wasabu kɔnɔ n yɛrɛ de taama di yɔrɔ taa tɛ ten ayi i sen ka girin kuma ye tiɲɛ i sen ka n ka girin girin jiginna o fana na dɛ an k'o fana fɔ kosɛbɛ o kumana Mohamedi di courage dɔgɔ a bɛ ɲɛ o a bɛ ɲɛ n'an bɛ taa an bɛ se an bɛ se Ture siga foyi t'a la bisimila waati de bɛ maanifin couleur di siga t'a la ɲɛma an bɛ taa hali bi arajo ye Nura FM ye ale don 94.4 tɔmi wuluwulu duuru kosɛbɛ an bɛ na seli kɛ ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani Wɛrɛda o la ne bɛ n bolo n b'a a kari ka don nɛgɛjuru sira 76 33 kosɛbɛ 43 03 kuma ɲɛna ɲɛma ne bɛ n bolo n b'a fili ka jigin soit de Bamako n bɛ bɔ ni ale ye kosɛbɛ maa mun kuma don a kɔnɔ o de ye Fatiri Yusufu Konate kosɛbɛ a ko bingali mun n'o taara k'an ka lakanabaa minnu filɛ nin ye Nara bingali mun na a taara k'u sɛgɛrɛ e ma fɛn dɔ jateminɛ dɛ bi dɔgɔnɔw cayara an ka page in kan dɛ u ka ca bi dɛ nin bɛ u ka fini min filɛ ne y'o dɔn wa u ta tɛ de n'a y'a k'a la n b'a bɔ sa ka bɔ min suba ninnu n'u y'a kɛ sisan n b'a bɔ ɔ bisimila i de la kana bɔ baasi tɛ bisimila ɲɛma i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye jumadon n'o bɛnna mun ye novembre kalo tile 6 ma bisimila tile 5 ma san 2000 ani san 21 nɛgɛ ɲɛ 19 o tɛmɛnen ni sanga 50 kɔni ye mun ye bingalikɛlaw n'o bɛ ban n'u kɔfɔ u ye bingali ta ni ka taa Mali ka poste de contrôle mun n'o filɛ nin ye Nara yɛrɛ ale fɛ mun ye Kulukoro élection o fɛ kan mun n'a b'a gosi ka taa fɔ mun ye Moritani o kɔnɔna u la Patrikeba mun ye Su Konate mun ye Bamanji ninnu a waati mun na kɔni u tun bɛ moto caman ba fo ka taa fara mun ye mobile dɔw kɔni u b'o o kɔnɔna u la u y'u kunna mun ye an ka poste de contrôle kan nka n'u kun y'a dɔn u t'a kɛ koyi o sabu kɛ mun ye u taara sɔrɔ k'a fɔ ko an ka lakanabaw u taara sɔrɔ maa jolenw don koyi an ka lakanabaw y'u jɔ jɔyɔrɔ la Bamanju n'u ye 1 ci an ka lakanabaw bɛ 5 ci Bamanju n'u ye 2 ci lakanabaw bɛ 40 a ci an ye mun kɔ mun ye Bamanju u ye fɛɛrɛ dabali kɛ ka 5 kɔni ko o don fiɲɛ la u ye lamoto kɔni sanfɛ ni ka ji kɔni kɛ u ka butɔn na siratigɛ la i bɛ na ye k'a fɔ mun ye an ka sous-société polisi dɔ kɔni bɛ yen an ka sous-officier de polisi dɔ bɛ yen an mun ye ale kɔni binna kɛnɛ in kɔni o kan koyi fo ka taa fara mun ye maa 2 o kan maa 2 ninnu olu bɛɛ lajɛlen o banana ko mun ye bogotiginin 1 fɛnɛ o banana ko in na fo ka taa fara mun ye yɔrɔ dɔ kɔni o bɛ yen olu ye sira baarakɛlaw ye olu ka chauffeur dɔ kɔni o fɛnɛ banana kosɛbɛ nka an ka mun ye polisilaka ye i ka kɔni t'a la ale kɔni ni masa in ka wele kɔni sera ale ma wa mun ye cɛbɛn kɛnɛ ko a binna o kan faso kunnawolo kɛnɛ mun ye ni polisikɛ ye ko a binna o de kan ala ka dugawu de kɛ mun ye polisikɛ ye ala ka hinɛ ale alisilamɛsu bɛɛ lajɛlen o la ɲɛma mun ye fatigɛba kɔni y'a yira k'a fɔ wulikajɔ ka kɛ joona joona nin yɔrɔ kɔfɛ n'a bɛ Nara mara ko fɔ sabu kɛ waati bɛɛ lajɛlen bingali ko a bɛ taa ni ka maaninfinw kɔni k'u sɛgɛrɛ waati do fɔmana na an y'a sama ka bɔ mun ye soit de Bamako la Yusufu Konate ale kalimukalatigi bonya o b'a la n'o bonya diyara n ye an bɛ Yusufu fo k'a waleɲumandɔn k'a ni cɛsiri k'a ni baara min ye awa i k'a dɔn k'i yɛrɛ fo i ka wulikajɔ n'i ka cɛsiri la nka fasiri min bɛ n bolo ne tɛna o fɔ ne b'o kɛ de k'a datugu kuma yamaruya n y'o d'i ma tɔ kelen min b'i bolo i ka taa n'o ye hali bi an ka taa ni nin awɔ a sigi taa n'o ye la sentinelle bɛ bɔ ni a ye sentinelle ko di sentinelle o kumalen don maa mun yɛrɛ kuma na kɔnɔ o ye sentinelle fatirikɛla jɛkulu u ye ɲɛma nin tɛ kibaruya duman in tɛ an ka jamana kɔnɔna la hali bi n'a fɔra ko nin kɛwale ninnu bɛ yen kɛwale minnu n'a bɛ kɛ sababu ye ka an danbe k'a bɔ an na kɛwale minnu n'a bɛ kɛ sababu ye ka an ka hɔrɔnya ni k'a sɛbɛkɔrɔ bafiye ko lesbienne 6 cɛ tɛ muso tɛ olu da l'u kan gɔritigɛ ko mun kɛra lesbienne 6 bolo da l'u kan polisi bolo da u kan o ma se Ture fɛ yan o ma se fɔlɔ bisimila o ma se dɛ o bɛna se a bɛ dabila e dalama la ko ninnu bɛ se nɔgɔ bɛ se fatirikɛba mun ye la sentinelle maaw ye bisimila a ɲɛma u y'a jira k'a fɔ ko mun ye lesbienne 6 Mali falen bɛ balogo la hali bi awɔ a musotɔ a ka ɲi bisimila a ka ɲi e k'i dusu a ka ɲi komi imam bɛ ka lamɛn voilà se ka fɛn fɔ e laban min nin kɛ a ka ɲi e k'i dusu faga bisimila kosɛbɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye lesbienne 6 polisiw kɔni n'o bɛ 5e arrondissement maaw ko fɔ u ye nin bɛɛ lajɛlen bolo kɔni ka a da u kɔ fatirikɛba a y'a jira k'a fɔ ko mun ye nin lesbienne 6 musow de don muso minnu n'u bɛ ɲɔgɔn kɔni k'u kanu o siratigɛ la k'u bɛ réseau belebele dɔ kɔni u kɔnɔna u la réseau minnu ne a bɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen maa caman bɛ réseau in kɔni ka a dɔn réseau international n'an k'a ma ko LGBT ɲɛma ale ye réseau ye réseau min yɛrɛ n'a a sigilen bɛ Faransi o kɔnɔna u la lesbienne
nunga réseau odo patri ba ayira ka fo nunga ni jekuli mbokara kala matuko ji ko mu ni octobre ko kile mu ani kono konoto samba fla ani sam ngani kele musokora ba do koni ori ya de musu koni ko jate mine ko sabe no ye tutu aye tutu jate mine aya fo tutu nyina tutu fle bara munani se mo na tutu nte manyana maka barai o yoroni be ibena ka fo ko tutu koni na tunu aka musokora ba ola o sira tika la muye musokora bai atara munye sozo ma aron suma mau ata muye aka da maka shi koni ko okay ulu fane wuli ka to okay commissaire principal ya damele ko ata fara muye aka chedonga amara musa kamara ko ata fara munye modi jalo e wuli ka to ko okay asika sika like ya soro muye tutu atumno aka musokora bala abeni ngara kalo fula nywana obo abeni jejugu ni konna ula atara ba ako munye seza maro suma mau e wuli ka to ke ninga tutu koni ninga ale mine o ya mine wati muna ke ninga le pusa misa ka ategere amanya mungo una naye ka foko jaja ni ma ko fole nunu nyema ko bako jukoro ni golfu ko daka bana etage o de taleme nunu boyi o yebir mu ka quartier benga yebir mu torori boyidi yebir mu to do hunna aka quartier du de bako jukoro ni comme ye bako jukurani ye nyama nununga eroso bele de be wadana wala so o de talembu bole ubuga malangule nunun konu o kayira munun konu ula parce que baga fola munye wati munna munye sasa maro sima mau comme sere principal ya nyamele anaka chedo usurutwa ni yoina uye bolo koni madurubula fokata faramu ma woraka ulu bele de bolo dadu ko munye afo kele fatu awo kele fatu tara ajamutala uma jamusebe fatu kele flana joy tara sabana joy jata awo ai o jata musumani jata chemate ni de bismillah jata te jili awo we umi tanja awo o yaja we do jamui nunu bala jere musoye muso munu sikira bene me bamako ira kone ko konama ute faransi ute dazi ne ko maldele ko jata de jata kele ne fodiya bismillah ya fama dili bala tara fana bala bismillah fatu bala tanja bala awa ngata kai pasike bako ako ni ni mbogotiki nunu ye ni mbogotiki chana nje nunu chena ne bana ni yoro koni ula ibe yira nyinga nusira ka tu yira sura toji ni yira so dukuba in konna ula na tabaya o bala na tabaya fatike baya fole daga tani bi surala fatike baka fola ako mini jibu nyumani bi surala talo nyumani bi surala ananyo anachama na tabaya mor Allah bonima wallahi fatike baka fola ibena ka fo ya fo to muna ni mbogotiki chama koni pe munye na tabaya de u chama koni ko odu ula munye ibena ka fo nyama nunga nyanyo ukacha yoro jibani la keranga na munye anga park nationali ku ko nyanyo ukacha o bolongo fe munye park national ke min vle ne kulwa yele o yela de do ay ka che ka taliti bayende masharmu ay masharmu te famile no kananga afra bita folla ya bashite bismillah abata folla anu te fakile bashite bismillah ani ngata fara munye discothèque quoi no be do ngora nne bitai jom ngoro jom mama to fode ay ne ko ni bodde ko ni tesa wal ne to sando ko roj me bitai ale fene be barake yo jata o fana tiɲɛ ale kɔni u ka fɛn ye minɛ ale b'u ka fɛn caman bɛ a ti k'a kɔ a ti k'i kɔ dɛ Gawusu a mi tɔgɔ fɔ mɛ ne kɔni b'a den ko ye ɲɛma i bɛna ye k'a fɔ ko npogotigi min yɛrɛ bɛ n'o bɛ nin jɛkulu ɲɛma o de Tanja ye Tanja ale ye maa ye ale kɔni lesbienne international qualifié de ye ale ye wa mun ye réseau ye a bolofara de b'ale bolo mun ye Bamakɔ o kɔnɔna u la a lakodɔn don diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ k'a fɔ ko mun ye Tanja ye maa don lesbienne yɛrɛ don dugu ka fɛn mun bɛ ɲɛma n'o bɛ maanifin yɛrɛ kɔni kamana gan a ko mun ye ni npogotigi wɔɔrɔ u bɛɛ lajɛlen taara jɔ mun ye procureur o ɲɛkɔrɔ la o la mun ye commune 1 o procureur ɲɛkɔrɔ ko nka k'u bɛɛ lajɛlen taara u ka so u ma minɛ ka kuma u minɛlen ma to yen u taara u ka so a y'u bɛɛ bila u bɛɛ bila la a tɛ kuma cogo dɔn a filɛ nin dɛ ne m'a fɔ dɛ a ye n'u bilalen don a ka ɲi procureur de la République près du tribunal de grande instance de la commune 1 du district de Bamako, elles ont rejoint leur domicile respectif pour être poursuivies mais non détenues.
unomine dunga umamine bashite bismillah nyena c'est bien parce que on y a ka fo ni bugotigu nunu fle no kwani jekuri ba ya ka fo ku be nyo soro mu ye bololo sira de fe WhatsApp bola ni mfai mana here kama ku Facebook bola Twitter bola ko ta fara mu ya anyona chama ko ni ko kan ani TikTok ko so ko wuli ka joko nga ke ni bara ya nga jamana kono la aba andame aba bona pew dame dama nimbe manifi nimbe jamana kuturu yere lafudi abana nimbe jamana yere lafudi ni alache ni mai jamana makoi ça c'est pas bon non ni mai Allah kibaru ni yenu nu sura bo bala yere ka boy kiyela mena mu fi na rezo bo bulo ka de zo man ko ne amana ko da aka girne ni alache aka giri yere de amadi ka dugaw de kala ka kilin mandu ni hakili ni soro bla fem benye o de bina niu amon ngodi ka dugaw ke o de bina ni kanyina yere ko kanyina yere kechuko ko kanyina idambe ko soro bla fem benye o de bina ni ntemi yefunga koi kasai wa wi rebe nyogon wele de ko papa koi ko papa awo do bi do wele ko papa papa ni bebe inde photo kera be wa chéri bebe inde photo kera be aho be ko ni bebe di o ya contract le di awo abina sigi ko be ya pa ika buni dafla diam ala bunye do be ko buni dafla ibado mbado benye imande akumanga chorwa bulu kwa sokoi ni tulu ka lila ashitulu kala misra liberty kari awo ma chamon be asokoi don bonye nkumba ali bulu sigoro ma fla fu saba na ya serende iton fe awo ani ala che ibe yele sugunu kura ko ti fe ka ala soma mola ndo mo konya imwe ni so ndugu bila do ala kan ni sababa be mi nya awai ka do halibi ka do ka fo fasiri ambe anane ayi mi nya awai ka do aho ya ila da gogo si c'était la communicante direct woni siga tala wallahi ko kon flani ta awo ko flani ala ka kadama o kuma ala kan ni sababa be halibi ambe ne ko deja mu imamu akate ko koni numa te ko yi ako sumale ndo ko yi no mi kuna funi mimbe nambe na keka kuna funi uche kunche kuna funi mandi sabu awaikado anga mabado fana ndo awaikado ka fo utari da minye awaikado premier ministre koro no ye awaikado musumaye madam Sise Mariam Kaidama awaikado siribe ndo ale tinya to anye sambi wulumvla ani saba madam Sise Mariam Kaidama ni musu yi an ya to se bakoro fo journal la sabu awaikado ale kera musu foloye mingoni awaikado premier ministre ya soro anga jamana ingonna akera awaikado Amadou Tumani Touré ko wati madam Kaidama tari da nyeso sambi wulumvla ani saba akera Tunisie awaikado marala awaikado sabu akundara furakelila madam Kaidama asugandira Afrika lo kle saba san 2011 ikado ka ke premier ministre ma minya sugandi oye awaikado Amadou Tumani Touré atete mi na erefana bet nyeso madam Kaidama ale tora Amadou Kerefe ko kata se doma do min be masikalo ko fo en 2012 do min ni awaikado minye jamana nyamo surasu awaikado lube Amadou Tumani Touré aka fanga abbi sabu wati Mariam Kaidama ayi mabbo awaikado jamako jama jere bela ati lafia awaikado be wati dama bo Mariam Kaidama akumangene o de sira tigela Mariam Kaidama yana akata primature la 1991 akera conseiller technique ni awaikado Amadou Tumani Touré au Kerefe au Tukalo 191 kana se juin 92 ministre du plan et de la coopération internationale gouvernement de transition atete ka wati ka damne 92 mekalo kata se awaikado juin 92 kera ministre de l'agriculture et environnement au 93 kata se novembre 2000 ma no awaikado akera secrétaire exécutif si awaikado au tola no comité inter-état de lutte contre la sécheresse au Sahel na boko fo na daga yoro bembe awaikado aduguma o temeni ngo san 2001 Mariam Kaidama Sidibé kar ka foka kera conseiller spécial tuguni minye président de la république au Kerefe o de ko fe tuguni anana ke awaikado mars san 2002 awaikado minye asugandira ka ministre de développement rural awaikado san 2003 asugandi ka ke présidentier conseil d'administration sunatam awaikado togola o de senfe albora yende kana awaikado bla awaikado premier ministériel gouvernement minye Amadou Tumani Touré au Kerefe communiqué mimbe awaikado transition nyamaya so wilu bela jele nyaaya ani premier ministre ko awaikado be do dunge gouvernement ani faso de bela jele togola ala ka Mariam Kaidama ala ka daro nema ala ka France la meshuka
yan ko mina ala ko nɔgɔya a ye an n'a bɛ taa jɛ min na ala ko nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye masiri ke b'a y'a jira o de la sa min ɲɛ o ye k'a dɔn l'indépendant ko n'u ka sɔgɔmada in na bɔli a ko ni Mariam Kayidama a ka suko ɲɛ n'o bɛ kɛ don min ni ala sɔnna u bɛ o ye k'a dɔn a ɲɛfɔ denw bɛɛ lajɛlen ɲɛna bɛɛ ka se ka faamuyali sɔrɔ a la an bɛ dugawu kɛ Mariam Kayidama ala k'a dayɔrɔ nɛɛma ala k'a fara silamɛsuw kan donc nin de tun b'an ka bi fasiriw datugu sabu waati o ye k'a dɔn a waati sera